Bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲumandɔn an sigira kɛnɛ ka laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Boubacar a bɛ jamana kunnafoni de maana Mali kun n'a kun diɲɛ kun n'a kun Bamakɔ n'a lamini n'a Bolomada dugu Boubacar Sidiki ni i choix-len bɛ radio jɛgɛfɔ la ka ban kunnafoni i k'a dɔn i tinɛ tɛ i mana kɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn i na kɛnyɛrɛ ye radio so dɔ sɔrɔ yen min kɔni bɛ kunnafoni maana n'o yɛrɛ tɛ ni an tilala n'i taara radio jɛgɛfɔ officiel sanfɛ YouTube kan walima Facebook kan i k'a dɔn kunnafoni i b'a saradalen sɔrɔ an jaw ani kumakan ka jaw ta o ye Sylvie min ye kumakan ye o yɛrɛkɛ fiɲɛ fɛ o ye Mamutu Surunin ye sɛbɛnfuraw farali ɲɔgɔn kan k'a ɲɛnabɔ Boubacar Sidiki Daba Tunkara nka ni Mamutu ye yamaruya di an b'an jɔ a la ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki n bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 170 ani siɲɛ 6 Ablaye Jara bamanankɛ nin y'a ka fa jarakɛ ko Boubacar Sidiki mun de mankan bɛ Mali ani Algérie ni ɲɔgɔn cɛ ni mankan tɛ kɛwale dɔw kɔni kɛra a bɛ maa bɔ ye kamana na Mali sɔrɔdasi kulu y'a fɔ ko u ka aéronef dɔ n'o ye pankuru ye o kɔni i b'a ye a jiginna a jigin jogo in kɔni a na kɛ fɛn dɔ tura a la Boubacar Sidiki nin kuma in kɔni bɔra état major fɛ min kɔni ye nin ko in ye Boubacar Sidiki a ye maa caman kɛ kamana na sabula sɔrɔdasiw kafɔla nin ye laada ye nin fɛn ninnu bɛ wuli de masimafɛnw don Boubacar Sidiki a bɛ pan maa t'a kɔnɔ a bɛ taa yɔrɔw lajɛ a bɛ kɔlɔsili kɛ a bɛ yeli kɛ a bɛ ɲɛfɔli yɛrɛ kɛ fɛn min ni fɛn minnu bara ka kɛ n'i ye yɔrɔ in yɛrɛ ta k'a lajɛ o de bɛ maa yɛrɛ kamana guwan sabula min ye masimafɛn ye a sina ka bali k'i yɔrɔ sɔrɔ dugu ma n'i y'a ta k'a lajɛ Mali ni Algérie cɛ kɔsɛ in na kuma cayalen bɛ kosɛbɛ kuma minnu ni fɔɲɔgɔnko b'a la fɔɲɔgɔnko in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin ko caman ma i y'a dɔn ayiwa bɛnkan dɔ kun kɛra Mali ni Bamaju ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ waati jan bɔ Mali y'a jira k'a fɔ jɔnwa la accord d'Alger in nafa t'a la bilen a kun dɔ y'o ye wa Boubacar Sidiki k'a dɔn cɛkɔrɔba min ye ayiwa Badalabugu alimami ye o ye taama min kɛ Algérie Boubacar Sidiki ni Mali ma bɔ a kalama yalima i k'a dɔn gɛlɛya in ju y'o ye wa kumaw kɔni ka ca bɛɛ lajɛlen b'i sɛbɛn kɔrɔsɔn hali n'o y'a sɔrɔ jamana fila faamaw bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ ayiwa gɛlɛya tɛ yen nka bɛɛ b'a dɔn fɛn nin bɛ yen Boubacar Sidiki k'a dɔn Mali ka nin masimafɛn a binnen kununko mɔɔw b'u yɛrɛ ɲininka yalima hakili na jumɛn in don Algérie kɔni y'a jira kunnafoni saniyɛnen dɔ la ko ayiwa ale ka frontière min kɔni ye Tazawatani fanfɛla in ye i k'a dɔn masimafɛn dɔ bɔra Tazawatani ka don olu ka dugukolo sanfɛ ni kilomètre 2 ye olu kɛlen k'a ye u ma ɲininkali kɛ olu kɔni ye ta wuli a la k'a jigin Boubacar Sidiki Tazawatani i y'a dɔn o ye Mali marabolo 6nan ye n'i bɛ yen fana dɔn gɛlɛya caman de tun bɛ yɔrɔ in na a bɛ waati jan bɔ sabula Bamaji jɛrɛjɛkulu ani jamana farabaw olu kun kɛlen bɛ ka yen k'u dagayɔrɔ tasuma wulil'o la Boubacar Sidiki n'o y'i bɔ yen i b'a ye k'a fɔ kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ la Front de Libération de l'Azawad 2 olu y'a jira k'a fɔ masimafɛn dɔ tun bɛ ayiwa munumunu na olu ye tasuma wuli a la jiginna jɔnni da ye tiɲɛ ye Boubacar Sidiki nin kuma fila in bɛɛ lajɛlen tɛ ayiwa kuma kalamaba ye Mali sɔrɔdasiw kɔni y'a jira k'a fɔ min kɔni jɛlen don machine in jiginna o Boubacar Sidiki a jiginbaa ye jɔnni ye a jiginna kun jumɛn in na jɔnni ni jɔnni de b'a kɔfɛ a mana tigɛ da o da la a ɲɛna dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la kɔrɔfɔ kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara ni ko n k'a cogo ɲɛna cogo ɲɛ in a kun tɛ dɔwɛrɛ ye o i y'a dɔn sanga n'a ka waati Algérie avion de chasse ninnu migi ninnu u bɛ na u b'an ka espace violent ta kuma n'aw ko k'aw ɲɛ tana ye fɛn dɔ yangale aw ka yɔrɔ la k'o donna ni kilomètre 2 ye a cogo ɲɛna kɛ n'aw ye fɛn dulonlen sa ni dugu cɛ sa an tɛ fana tɛ mɔgɔ ɲininka an fana tɛ maa ɲininka bilen maa yera a kɔnɔ sa maa ma y'a kɔnɔ an bɛ si ba baara ba ni yan tɛgɛ to ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Nouvelle Horizon Nouvelle Horizon Abdramane Traoré nin y'a ka fasiri ye Abu ko min ye ni da tunna na sisan n'o ye anw ka drone dɔ ye dɛ Tazawatani ni Algérie faamaw ko k'olu kɔni k'a donna olu ka sanfɛla o kɔnɔna na o fiyɛ kɔnɔ ni kilomètre 2 bɔ ɲɔgɔn ye donc ala drone Akensi de don min kɔni kɛn bɛ ka fago ni fasa ban jihadisiw la ani terroristes n'i y'a sɛbɛn
kɔrɔ lajɛ min ye kɔrɔfɔ ye a kɔni baara ninnu n'o ye nin baara cɛjugu ye a bɔla ka kɛ marsikalo tile sufɛla dilan marsikalo tile 31 ka dugu jɛ avril kalo tile gale la san 2025 n'i y'a lajɛ anw ka chef d'état major général des armées ale kɔni ale ye kɔrɔfɔ kɛ laseli o bɛ bɔ ni fɛn min ye o de ye ko an ka drone dɔ k'a munumunu salo kɛtɔla min ye Tinzawatène 2 ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Mali Tinzawatène ani Algérie Tinzawatène k'i b'a ye k'a fɔ anw ka drone ko fɛn dɔ kɔni y'a bon ni k'a lajigin a lajigilen misili minnu n'o ye misili 3 fo ka taa 4 ma olu kun dulon bɛ a kamaw na i b'a ye k'a fɔ anw ka finitigilakaw o taara an ka misiliw ta k'a sɔrɔ a ma dankari kɛ maa na n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin waati an bɛ sangani min kɔnɔna na nin min ye anw ka jamana n'o ye faso Maliba ye ani Algérie jamana ni ɲɔgɔn cɛ ye min ye an kɔni bɛɛ lajɛlen b'a la ka ɲɔgɔn lajɛ bɛɛ lajɛlen ta b'i kɔnɔ wa hali dɔgɔkunjan tɛmɛnlenw na an ka laseliw senfɛ yan a sɛbɛnfura tun bɛ yɛrɛ bolo i b'a ye k'a fɔ u ka jamanakuntigi a y'a jira k'a fɔ ko foyi tɛ ale ni Algérie Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ wa min ye AES jamanaw ye k'ale bɛ a lakodɔn cɛkɔrɔba a bɛ ka nin fɔ k'a sɔrɔ se de t'a ye n'o tɛ n'i ye se k'a ye a bɛ AES jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye faso Maliba ye a b'anw furan ka bɔ dugukolo kan nka o se t'a ye wa min ye wulikajɔ ye min ye état major ye anw ka sɔrɔdasiw ka ɲɛmaya bulon olu kɔni y'a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli jɛkulu dɔ o sigila sen kan n'o ye commission d'enquête dɔ ye min bɛ na nin ko bɛɛ lajɛlen kunkun n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na wa k'u bɛ bonyamasegin ta ka ɲɛsin jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma anw minnu kɛn bɛ ka danaya da olu kan k'a jira k'a fɔ anw ka jamana seleke naani o k'a kana ni k'a baara ni k'a jirɔja min y'anw n'an bolominɛw ye an bɛ se ka taa ni ka segin kɛ lafiya kɔnɔ cogo min na ani min ye terrorisiw ka bamanciya wale o bɛ se ka kunbɛn cogo min na an ka forces armées maliennes fɛ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye forces armées maliennes ale bɛ wuli ka jɔ la a bɛ ɲini ka waati jan bɔ Kidali minɛlen kɔfɛ min ye dugumisɛn fɛn fɛn n'o bɛ Kidali masurunyana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ka bila anw ka danganiya kɔnɔna na hali n'a sɔrɔla o man di Mali jugu dɔw ye baara kɔni o sɛbɛkɔrɔkɛla ka ɲɛ n'i y'a lajɛ terroriste min ye Algérie jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu tun bɛ na Tinzawatène Algérie ani Tinzawatène Mali o dancɛ de kɔnɔna na o filɛ k'an ka drone jigin yɔrɔ min na dɛ o tun bɛ na yen de min y'an ka dugujukɔrɔ nafolo ye k'a sɛbɛkɔrɔbɔ bololadama juru la ka taa kɛ u yɛrɛ ka hakilina don ni ka o ɲɛnabɔ n'a ye o min n'an kɛn bɛ k'o bali dɛ o kɔrɔfɔ ye n'o dusucɛ min bɛ u nɔfɛ o de kɛn bɛ k'o bila ko kɛbalikɛ la nin ye ko sɛbɛn min y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Abdramane Traoré a ka fasiri tu bɔn siriki mɛ kelen ku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma suwari Bamako Bamako wula maa min y'a sɛbɛn a tɔ ye ko laya jamu de ye jara bɔn siriki k'a dɔn Bamanji t'a jogojugu bila fo a ka faatu ka bɔ dugukolo sanfɛ wa o de daminɛna salisu tuma min mɔgɔw bɛ labɛn na sunkalo makama a banna mɔgɔw nisɔndiyalen bɛ i k'a dɔn ayiwa sali la bɔn siriki i k'a dɔn Bamanju y'o don de sugandi min kɔni ye bila ye bila dun na i k'a dɔn polisiw ani douaniers bɛ yɔrɔ min bɔn siriki k'u labɛn dibi yɛrɛ la i k'a dɔn siraba kelen minɛ Kucala ni bila cɛ bɔn siriki i k'a dɔn nin dagabana marifaw ani mobili caman de u tugelen don ɲɔgɔn kɔ ka sin ka na bali ten bɔn siriki n'u ko law n'i ye mugu ni ayiwa kisɛ mankan mɛn Bukari Siriki yan'a ka ɲɛ ka dɔn maanifin ja wulila nka a nana dɔn nin yɔrɔ min filɛ nin ye Bamanju i k'a dɔn tɛmɛsira don saa kalo 12 u ka binkani wale ti ban o y'a sɔrɔ an ka cɛdenw labɛnnen bɛ Bukari Siriki olu fana y'a sɛbɛkɔrɔ dado gidiw u y'a ye k'a fɔ jɔnwala nin ko min filɛ nin ye n'u ma fɛɛrɛ kɛ u laban bɛ ban o yɔrɔ bɛɛ i y'a dɔn maa fasanen de k'u bɔ kabini a kɔni da donna n'u y'a ye k'a fɔ jɔnkala ninnu t'a dabila kɔsɔkɔsɔ Bukari Siriki u sina ka taa ka marifaw ni mobiliw u sina ka taa k'olu dalen to o yɔrɔ kelen la u kɔda o yɔrɔ bɛɛ an ka sɔrɔsikuluw ye ci sama ɲɔgɔn ma Bukari Siriki min kɔni ye wulikajɔ ye k'u nɔbɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye bila Kucala sira i y'a dɔn jamana a donda dɔ don sabula min ye feere ni ayiwa sanni Bukari Siriki o caman bɛ tɛmɛ o sira in fɛ min kɔni ye Mali faamaw ye olu sigilen don a ko kunna sabula olu b'a dɔn k'a fɔ Bamanji yɔrɔ o yɔrɔ n'o ye nimafɛn ye k'a fɔ sɔrɔ b'o sira kan Bukari Siriki i k'a dɔn nin maa ninnu u t'o sira bila abada o tuma min ye ayiwa bilakaw u ka faama minnu bɛ yen olu bɔra sa ka kuma ko sumayalen u y'a jira k'a fɔ an bɛ donni min na ko bi Bukari Siriki i k'a dɔn bila a n'a lamini maa o maa bɛ bɛɛ ka k'i dama ta sɔrɔdasi ye i bilen kana mugu ci i bilen kana cɛ minɛ Bukari Siriki i k'a dɔn kunnafoni ani mana maa jugu minnu ye lamini na i ka se ka kunnafoni di an ka lakanabaw ma o bɛ
ka sababu ye min ye jamana a ɲɛta ani batigi ka bolo la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako la soir de Bamako karamɔgɔ tɔgɔ Sunkara ne y'o bila ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko nouveau réveil nouveau réveil Mariam Konare ni y'a ka fasiri ye a ko anw ka jamana min ye Bamako ani Nouakchott ye n'o ye faso Maliba ani Mauritanie jamana ni ɲɔgɔn cɛ ye min ye dɔgɔkun laban tɛmɛnlenw i b'a ye k'a fɔ a ko a tun bɛ fɛ ka gɔniya n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ anw ka tungafɛtaala minnu n'olu bɛ bɔ Mauritanie fɛ k'a fɔ k'u n'u kunda kɔgɔji kan ni k'o tigɛ ka don nanzara jamanaw kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ kɔsada in na min ye Mauritanie faamaw ye olu kɔni wulilen bɛ se ka gango gosi k'a sabu kɛ ko maa minnu bɛ tɛmɛ olu ka jamana fɛ ni ka taa anw ka u dahirimɛw ɲini jamana wɛrɛw kɔnɔna na n'o ye nanzara jamanaw ye k'olu tɛna jɛn n'a ye tuguni maa o maa bɛ yen ni sɛbɛnfura hakika t'i bolo u ye tɛgɛ da caman kan ni ka segin ni u ye wa n'i y'a lajɛ min ye maa 1,800 bɔ ɲɔgɔn ye e ko o ma olu de lasegin ka na bila anw ka dancɛ kɔnɔna na n'o ye frontière ye wa o kɔrɔfɔ bɔ ka kɛ ani min y'a nɛni bilen a n'a mɔgɔ n'i ma tɔɔrɔ o kɔni min ye Mauritanie faamaw ye o y'o taabolo ninnu de ta ka ɲɛsin maa 1,000 ni kɔ in ma wa n'i y'a lajɛ kɔrɔfɔ bɔ ka bin anw ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ jamanaden minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bɛn bɛ jamana kɔkanna ma ani min ye farafinna bɛ se ka kelenya sabati cogo min na n'o ye intégration africaine ye ani ka taa se anw ka ministre dɔ bɛ yen ministre min kɔni n'o ye cɛja ye son excellence Ablaye Diop n'o ye faso Maliba ni jamana wɛrɛw cɛsira taamaliba ministre ye ale kɔni ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ wulila n'an ko délégation spéciale ka taa min ye Mauritanie kɔnɔna ye ka taa ɲininkali kɛ faamaw na maa min n'o ye Ablaye Diop n'a ka jɛkulu ni ka u bisimila n'o ye délégation ye o de ye Mauritanie jamanakuntigi ye n'o ye Mohamed Ould El Ghazouani ye a kɔni bisimilaliw baaraw baalen kɔ i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ ni kunnafoni min n'o dila son excellence Ablaye Diop ma ka taa di Mauritanie jamanakuntigi ma a y'i da don o la o lettre fana k'o ta k'o fana ni ka o di Mauritanie jamanakuntigi ma n'i y'a lajɛ fɛn minnu b'a kɔnɔ o de ye min ye anw ka général d'armée Assimi Goïta a ye kɔrɔfɔ min bɔ ni k'o sansalama n'a kɛ mɛ k'i tɛgɛnkɔni fiyegu ka ɲɛsin Mauritanie jamanakuntigi ma o de ye anw ka maaw n'u ma ɲɛ maaw gɛnli kɔ k'a fɔ ko sɛbɛnfura tɛ u bolo o ka gɛn hɔrɔnya kɔnɔ o ka gɛn danbe kɔnɔna na wa n'a bɛ kɛ fana anw ka ministre a fɔ anw ka lasigiden min bɛ yen n'o ye an ka ambassadeur ye a ka kɛ o ka danganiya kɔnɔna na taabolo minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen a ka se ka bila minɛn kɔnɔna na minɛn min kɔni bɛ adamadenya danbe ni ka o segin i ma n'o fana bɔla yen hali b'a ye fana k'a fɔ Ablaye Diop a ma da o fana ma koyi min ye laseli a y'o sarada min ye don kibaru tilamɔw ɲɛkɔrɔla ye a y'a jira k'a fɔ u maa 2 n'o ye Mauritanie ani faso Maliba ye bɛɛ lajɛlen na fɛɛrɛ tigi ka fanfɛ waasa min ye nin ko futinɛ ye ji bɛ se ka kɛ a tasuma fɔra ye cogo min na n'o fana bɔla yen maa minnu bɛ yen teliyala n'olu ka sɛbɛnfura ko n'o kun balalen don yan'a bɛ bɔ yen hali n'a sɔrɔla o hakɛ ma fɔ maaw ye i b'a ye k'a fɔ sɛbɛnfura ɲinina ka di maa caman ma minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ se ka kisi Mauritanie faamaw olu ka lajaba ma wa maa tɔ minnu bɛ yen i b'a ye k'a fɔ a jirala k'a fɔ wulikajɔw na sabati waati ni don nataw kɔnɔna na olu bɛ se ka sɛbɛnfura sɔrɔ cogo min na u kan ka taa yɔrɔ minnu na n'o ye nanzara jamanaw ye walima farafinna jamana wɛrɛw la ka se k'o taama ni ka o bolo da ka maaninfin de fara ɲɔgɔn kan k'i gɛn tɛ tuguni Mauritanie maliden o banna pewu o banna o ti ɲɛ o banna pewu n'o don anw ka dancɛ min bɛ yen n'o ye Gogi ye frontière la u ka bagan u ka ɲaamɛ minnu bɛ na anw ka dugukolo ji min an fana an bɛ an ka ji tigɛ u la kɛ o tɛ diyagoya o ye tiɲɛ ye an ma se o yɔrɔ ma fɔlɔ ayiwa u y'a faamu nin ye ko sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ le nouveau réveil kɔnɔna na Mariam Konare a ka fasiri don kuma ɲɛna fɛn min bɛ se ka maaninfin kunu a n'a sɔrɔ k'a nɛn da i la k'i nɔ ne ko bala cogo bɛɛ waati k'i bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛlankura Hawa Seydou Traoré Gafure an yɛrɛ den don nin y'a ka sɛbɛnni ye waati k'i nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye min ye CMDT ye i k'a dɔn maa min bɛ ɲɛmaa la n'o ye PDG ye a ka wele da kɛ baarakɛlaw ani CMDT a ɲɛmaa kɔrɔw u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan min ye sundɛgɛ ye ni k'o kɛ waasa hakilinaw awɔ ka falen ani ɲuman ka se ka dɔn CMDT sigi furadama sen kan san 50 bɔɲɔgɔnko nin y'a
siɲɛ fɔlɔ nin ka kɛ nin ye hakilina ɲuman ye directeur min ye Mamadu Musafa Jara ye Bakasiriki nin labɛnni kɔni nin kɛra ayiwa hakili ɲumanba ye sabula CMDT baarakɛla kumaba ni manga ɲɛmaa kɔrɔ ɲɛmaa kura ninnu bɛɛ lajɛlen welela alamisajan dɛmɛni nin kalo tile 27 Bakasiriki a kun de hakiliw ka fali ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye Mamadu Musafa Jara Bakasiriki a ye wele bila ɲɛmaa kɔrɔ caman ma PDG DGA secrétaire général DC AG DR Bakasiriki jama in jɛla ministre kɔrɔ min ye Cɛnan Kulubali ye n'ale fana ye CMDT directeur ya kɛ ka taa se directeur général ma ninnu bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ kɛnɛ kan Bakasiriki fasiriba ko a k'i k'a dɔn min kɔni ye hakilinaw ye CMDT kɔnɔ Bakasiriki n'an jɛra ka kuma min ye hakiliw ye taafa kelen ka sɔrɔ a la a bɛ kɛ sababu ɲuman ye faama kɔrɔ minnu bɛ CMDT la ani baarakɛlaw Bakasiriki k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ye su tigɛ ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ in ka min ye cɛman ye a y'a jira k'a fɔ jɔnwa la nin ye hakilina ɲuman ye kɔrɔfɔ a tun bɛ Laji Ture bolo ale min ye directeur général kɔrɔw olu ka ayiwa ciden ye a ko min ye Mamadu Musafa Jara ye hakilina min n dalen fila fɛ nin ye bonyamasɛgiba ye sabula a bɛ jɔyɔrɔ min na dɔw tɛmɛna ye Bakasiriki cakɛda in sigilen sen ka san 50 a ko jɔnwa la ko caman kɛra laɲini yɛrɛ fana bɛ caman ko fɔ CMDT sigilen do sɔrɔ de kama a ɲɔgɔnna baara tɛ yen min bɛ ayiwa maa bila baara la ka tɛmɛ i k'a dɔn Mali kɔnɔ a ɲɔgɔnna cakɛda tɛ yen maa 6,000,000 Bakasiriki nin bɛɛ lajɛlen dahirimɛ bi sɔrɔ CMDT la u ka baara ye mun ye ka kɔɔri sɛnɛ ka kɔɔri feere Bakasiriki i k'a dɔn ale de bɛ taa wari ta jamana kɔ kan ni ka na n'a ye ko min ma devise n'a ma ɲɛ k'a fɔ cakɛda in bɛ nin kɛ maa 6,000,000 dahirimɛ b'a la Bakasiriki i k'a dɔn cakɛda in kan ka don ba la ni Mali faamaw n'u kelen bɛ ka CMDT don ba la dɔ ka fara a kan Bakasiriki sabula a ti faamuya a ko k'i bɔ a la u ye kɔrɔlen caman bɔ kɔrɔlen minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin min ni min kɛra dɔw y'a jira yɛrɛ k'a fɔ CMDT i k'a dɔn min ye Boubacar Sadasi ka waati o y'a jira k'a fɔ CMDT kɔɔri sɛnɛ ye tiɲɛ ye nka balofɛnw fana ka sɛnɛ a kɛrɛfɛ Bakasiriki o bɛ kɛ sababu ye min b'a to dunkafa bɛ sabati wari bɛ sɔrɔ CMDT mago bɛ engrais la Bakasiriki k'a dɔn engrais sɔrɔli gɛlɛyaw ni taaka segi caman de b'o fana na olu fana minnu bɛ na n'olu ye Bakasiriki k'a dɔn u n'olu ka kuma min bɛ se k'a to lafiya bɔ dabi na a ko nin bɛɛ lajɛlen y'a damata maanaden min jate k'an ka minɛ CMDT Bakasiriki k'a dɔn awa min ye Bajiba Jabali fana don sabula foroba baarakɛla caman ye dabiri yenna ni k'a sɔsɔ CMDT bɛ se ka hali faamaw ɲɛmaaw mana dɛmɛ a bɛ yiriwa cogo di ayiwa minnu dabirilen don ala k'a dun n'u ma miliyari 5 dun miliyari 6 n ko kɔsɛbɛ na CMDT ɲɛmaa dɔ bɛ yen ko a muso taara 1,000,000 bɛ taa a ka valise kɔnɔ a ka chambre kɔnɔ cogo di o joli ayi t'o minɛ da 1,000,000 100 millions o mara yɛrɛ n'a ma a ka taa bila banque la a tɛna dɔn wa ayi Bakasiriki sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in damanda min bi sen na Bakasiriki k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kumana u y'a jira sa k'a fɔ jɔnwa la min kɔni ye CMDT wulikajɔ kan ka boloda k'a sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ min ni dan yɛrɛ t'a la Bakasiriki nka n'i y'a ta k'a lajɛ min ye sɛnɛkɛlaw ye olu fana ni hakɛ min ka kan u ni min sɔrɔli ka kan nkalon bɛɛ lajɛlen de ka bɔ a la a ka fɔ kɛnɛ kolojala ka wa a ka kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdangura karamɔgɔ de b'a sɔrɔ nouvelle horizon an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant maa min ka fasiri ye nin o ye Aramata S Keyita ye a ko min ye alamisa tɛmɛlen ye san 2025 i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka minisiriso min n'a ɲɛsin bɛ baganmara ani mɔnikɛ ko ma ministre de l'élevage la pêche n'a ɲɛmaaba o ye Yuba Ba ye fulakɛ a n'a jɛɲɔgɔnw jɔn ko Ala o ye ŋaniya ɲuman baara ta ni ka ɲɛsin anw ka baganmaralaw ani cikɛlaw ma n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a bila an bɛ minɛn min kɔnɔna na o de ye kɔɔrikolo min n'o bɛ bɔ n'o bɛ tila ka dilan ka kɛ bagan dumuni ye wa n'a kɔɔrikolo dɔ fana bɛ kɛ kɔɔri si ye ka di anw ka kɔɔri cikɛlaw ma i b'a ye k'a fɔ campagne agricole 2024 o min tɛmɛna o kɔɔrikolo o kɔni tɛ sɔrɔ an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan sa waasa min ye camancɛ fanga ɲɛmaa ka yamaruya kɔnɔna na dɛmɛ ka taa ni ka ɲɛsin anw ka bagan maralaw ma bawo n'i y'a lajɛ kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ nin wulikajɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye anw
anw ka bagantigiw gɛlɛya minnu bɛ o kan u bɛ se ka caman de ta ka bɔ u ka degun la bagan dumuni mana di u ma a bɛ kɛ sababu ye ka ko caman de nɔgɔya u ma wa a bɛ kɛ sababu ye k'anw ka cikɛko ni k'a sinsin bawo bagan n'a ye dumuni kɛ k'i fa i b'a ye k'a fɔ samiyɛ nata i b'a ye k'a fɔ maa minnu n'u mago bɛ jɔ laburukɛ misiw la olu fana o jigi bin bɛ kɛ o misi ninnu dafalen u nin na baara a n'a kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ cikɛla yɛrɛ bɛ k'a laɲini cogo min na n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana minnu fana ka baara ye ka bagan ni k'a labalo ni k'a tilɔ ka sɔrɔ k'a feere o y'a dɔn ni bagan n'a sɛbɛkɔrɔ balola ka ɲɛ a sogo a bɛ kɛ sogo sanuman ye wa maa minnu bɛ o sogo fana san ka dun olu ka kɛnɛya o n'a ji de ka taa fɛ wa min o do kɛ n'o fana bɔla yen min ye nɔnɔ kɛnɛ ye nɔnɔ o caman den ka se ka sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu maa mago bɛ jɔ a la fo ka taa se usine batigiw ma olu bɛɛ lajɛlen maa mako ka se ka ɲɛnabɔ Mali nɔnɔko la k'a sɔrɔ u ma taa fan wɛrɛ fɛ n'o fana bɔla yen min ye baganw ka kɛnɛya ye ka taa se u ka dun ka fa o sabatili ma min ye anw ka cikɛlaw ye olu fana ka se ka kɔɔrikolo ɲɛnama sɔrɔ u bolokɔrɔ waasa min ye campagne 2025-2026 ye o ka se ka boloda ko ɲuman kɛ min ye Yubaba ye Yubaba ko minisiri ko min ye nin hakilina ye a kɔni bɔra jamanakuntigi la wa ale yɛrɛ fana ka minisiriso na i jɔ i kolo la waasa min ye nin baara kɛcogo ɲuman ye Bamakɔ district la fo ka taa se an ka marabolo tɔw ma n'o ye région ye k'o baara in k'a na kɛ k'a ɲɛ ka se a hakɛ la n'o fana bɔla yen i b'a ye k'a fɔ nin opération ni nin bɛna kɛ a tako sabanan ye a kɔni a bɛ to senna sa fo juillet kalo nata tile 31 san 2025 wa min ye anw ka jamana bagan minnu bɛ yen n'o ye misiw fo ka taa se bagan misɛnnin tɔw ma min n'i y'a hakɛ ta k'a lajɛ hakɛ minnu bɛ yen n'olu bɛna kɛ nin bagan dumuni bɛna kɛ sababu ye ni k'u ka kɛnɛya ani ka dun ka fa ni k'a sinsin a bɛ t'i jɔ 400 ani 32 400 ani 32 n'i y'a lajɛ min ye campagne 2024-2025 ye o baaraw bɛɛ lajɛlen n'u donnen kɔ 2025-2026 k'o baara k'o na kɛ wasaden da ye nin ye ŋo sɛbɛn min na y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔna na Ramata Esketa a ka fasiri Siriki i cɔ ka Tezara premier min an ka segin ka na o bɛ sunkalo bala cogo bɛ di dɛ karamɔgɔ Tukara ni n tɛgɛ don ne sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko info matin sɔgɔmada la kunnafoni info matin Abulayi Watara nin y'a ka fasiri Abulayi ko mun Abulayi ko ka don ta k'o kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin min ye consommateur ye k'o kɛ o ka don ye a don min ni a ɲɛnamayala araba tɛmɛlen mars kalo tile 26 san 2025 n'i y'a ta k'a lajɛ ko min ye association de consommateurs ye o jɔyɔrɔ o bɛ se ka kɛ mun ye Mali basigi a n'a ɲɛtaa kunna waati ni don nataw kɔnɔna na kɛnɛ in a ɲɛmaya n'o ye a kumatigi ye o tun ye Dr Adama Traoré ye ale ye yɛlɛ kun ye mun ye Adama kɔni cɛkɔrɔba b'a ko kan o Dr Adama Traoré président du Remakotem n'i ye a lajɛ ani maa caman dun bɛ yen a ka tɔndenw na ka taa se faraɲɔgɔnkan jɛkulu wɛrɛw ma minnu ni a kuntilenna ye kelen ye wa n'i y'a lajɛ nin barodalasigi Dr Adama Traoré fɛ i b'a ye k'a fɔ Remakotem o to a la ni an bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama n'o de ye réseau malien des consommateurs des téléphones mobiles et des ETIC ye an k'a ma ko Remakotem ka taa se min ye maa wɛrɛw ye minnu n'olu ye jɛkulu wɛrɛw ye o jɛkulu n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye Alcom ye o bɛ o la club d'ETIC du Mali o fana bɛ o la collectif min kɔni ni a kɛn bɛ ka tɛgɛ di Remakotem ma min ye wulikajɔw ye nɛgɛjuru sɔrɔ sira ninnu fɛ o b'a la k'an ka nafolobamugu kule mun salo ka fara ɲɔgɔn kan min ye répondeur ko kuma ye o bɛ se ka dabila cogo min na ko n'i y'a lajɛ diɲɛ duguba belebele minnu bɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ min ye répondeur ko kuma ye sarali ko t'a la a kuma yɛrɛ tɛ fɔ maaw ye nka n'i y'anw ka jamana lajɛ ko kabi san 2009 ale bɛ nin wulikajɔ ni kɛlɛ la ko wa k'a tɛ salaya koyi kɛlɛ in jɔn ko ala fo a ka kɛ jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen sago ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye telefɔni o bɛ maa minnu bolo ni di y'a ta k'a lajɛ a ka tɔgɔ bi maa min n'o bɛ jamana in kɔnɔna na ko telefɔni hali n'a kɛra kelen k'o tɛ i bolo o telefɔni o musaka ko an kɛtɔla k'an ka ciliw kɛ walima ka taa an ka nafolow ta walima o tɛmɛlen kɔfɛ communication ni
o toromoyo kan ka lajɛ hakilina minnu kɔnɔna na ko min ye Move Africa Malitel ye ka taa se Orange Mali ma ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni kan ka a ko lajɛ sa min y'u ka clients ye u ni kun bɛ se ka lafiya cogo min na min ye toromoyo min n'o fana bɛ tigɛla clients kunna ko hakɛ ko dagosi ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnyana min yɛrɛ ko n'i ye maa wele m'o sɔrɔ toromoyo min bɛ tigɛ k'o kan ka bin de k'o kɛ falaki ye wa min ye kɔsada in na jamana ɲɛmɔgɔw olu ye dɔrɔmɛ 10 ni 20 bɔ min kunjɔ an na n'an bɛɛ lajɛlen ni jama tilala fila ye ni dɔw ko k'olu b'a la dɔw ko u tɛ a la ko n'i y'a lajɛ ko min ye ni telefɔniso tigila baarakɛbaw ye k'u kun b'a la ka nafolotigi an kunna min ka girin ni dɔrɔmɛ 10 ni 20 ye koyi wa ko n'i y'a lajɛ min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye k'u ka nin hakilina k'a bɛ bila o minɛn de kɔnɔna na o kun ye min fara a kan ni jamana ɲɛmɔgɔ wulila ka jɔ k'o salo ka bɔ a la o min nalen filɛ kokura k'a bɛna kɛ sabu ye min ye anw ka jamana ye ɲɛtaakun caman bɛ yen n'o fɛɛrɛw n'o baaraw bolodalen don o bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin ko sɛbɛ sɛbɛn ya salo ka bɔ info matin kɔnɔna na Abulayi Watara a ka fasiri don Boubacar n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma indépendant a bɔli ko siɲɛ 600 siɲɛ 170 ani siɲɛ 6 fasiri kɛba a tɔgɔ de ko Dawuda Sangare o jɛkulu minnu bɛ jamana kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bara k'i lama association organisation professionnelle de la presse n'o ye kunnafoni dilaw ye sɛbɛnnikɛla jatala kumakɛla Boubacar k'i k'a don bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka welewele da kɛ Boubacar welewele da in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ arajoso 113 tabale gosilen don Boubacar k'i k'a dɔn min ye télévision so 15 jɛkulu min n'ale b'a sɛbɛnfuraw a n'a ko ɲɛnabɔ u k'o de ma haki Boubacar k'i k'a dɔn u ko haki ka dantɛmɛ wale i k'a dɔn jɔnkala u bɛ faamaw wele u ka wuli ka jɔ kɛ sabula min ye communiqué o kɛra communiqué min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin arajosow ani télévision sow ma Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na Boubacar k'i k'a dɔn olu kun ye wuli ka jɔ kɛ ka kɔni ɲɛ sabula organisation professionnelle de la presse u y'a jira k'a fɔ min ye gɛlɛya caman dalen don ɲɔgɔn kan olu kun delila ka ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw ko ma n'a sugubulon ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ sarada Boubacar k'i k'a dɔn ayiwa an ka sigi ka kuma ani ka fɛnw walawala ka bɔ ɲɔgɔn na o de bɛ kɛ sababu ye min b'a to a bɛ ɲɛ nka cakɛda min kan ka ɲɛnabɔ o de ye haute autorité de la communication du Mali o de ye haki haki kɔni zone tɛ k'i tulo ma don o la o Boubacar k'i k'a dɔn a bɛrɛ ta u ye ɲɔgɔn ye minnu kɛ olu kuma da la k'a fɔ nin ko in na se ka kɛ ka sɔrɔ olu ma kuma minisiriso min ni o bɛɛ ayiwa kunnafoni di kɛ ministère de la communication ministère de l'économie numérique ani de la modernisation de l'administration ka taa se ministère de l'économie et des finances ma u ye tabale gosi u ni ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye ka kangari da kɛ ni k'a jira k'a fɔ ni ɲɔgɔnna bɛ ko bɛ kɛ olu minnu ye arajo ani kunnafoni di karamɔgɔw ye u ka jɛkulu de bɛ yen saranga ka k'u la u yɛrɛ kun ye premier ministre yɛrɛ ladɔnniya fana koyi nka haki kɔni a bɛ n'a fɔ mɔgɔ ma sɔrɔ olu la ni ka olu ladɔnniya walima bɛnkan minnu ko mun ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɛ o kuma olu kɔni fɛ haki baara ka danimɛ wale kɛ a baara k'a seko damajira bɛɛ kɛ olu minnu y'a baarakɛlaw ye n'a fɔra a bɛ pan olu kunna walima bɛnkan minnu b'u ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ u ma jateminɛ u tɛ jɛn n'a ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Bana karamɔgɔ dɔ tun an b'u fo an bɛ min fɔ haki ye k'a ka jisumani kɛ a koliji la o bɛ kɛ sabu ye fan fila bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisi wasa sɔrɔ o ye tiɲɛ bawo i bɛ taa e yɛrɛ ka kuma tɛ wa i tɛ se ka taa ka maa min to kana boli fura dun k'a tigi to o man kan o bawo e bɛ wari bɔ anw de kunna n'an ko k'an hakilina de ye nin an k'a kɛ nin ye n'e m'a kɛ anw ta ye n'i y'a k'i ta ye n'a wolola fɛn min na o den minɛ n'o ba mun kɛ tɛ jagoya o ti ɲɛ o ti ɲɛ a ka kɛ bɛnkan ye se ka fɔ ka kɛ Boubacar waati dafara maa bɛ tile ziiri da ni so wele la maa si tɛ mugan d'i ma u tɛ so lamɛn u tɛ so lamɛn dɛ nin ye tiɲɛ ye Mamutu Suruni ale tun bɛ fiɲɛ tulukala la k'a yanga min ye jaw ye o tun bɛ Sylvie Vartan bolo kunnafoni laseli Boubacar Sidiki Daba Tunkara wa